Ansu ay kula ka tigɛrɛ b'a fɔ aw yɛrɛ kun. Voilà. Donc nin bɛɛ bɛ mami ko la ou bien? Donc mami bɛna yɛlɛ sisan sisan sisan. Hali bi a ye tigɛrɛ b'a fɔ mami yɛrɛ kun ani Buba. Tiko tiko tiko. Safunɛ tɛ i ka dugu la. Tiko tiko tiko. Safunɛ tɛ i ka dugu la. A dɔw bɛ fɔ k'a sɔrɔ u kasalen. Tiko tiko tiko. Safunɛ tɛ i ka dugu la. An ka quartier kɔnɔ cɛ dɔ de tun bɛ ko Bakariba. Depuis Ala ye Bakariba da, Bakariba yɛrɛ de tɛ boli fɛ. N'i ye boliko kuma fɔ dɔrɔn n'a bɛ tɛmɛ. Cɛ Bakariba de baara foyi t'a la su fɛ ka taa so fa dɔrɔn ka na i kunkolo bɛ kɛ safunɛ. Cɛ Bakariba b'a la k'i ko dɔrɔn a kunkolo bɛ safunɛ. Cɛ fɛn dɔ fɛn cɛ Bakariba yɛrɛ tɛ pa a da kɛ a bɛ yɛrɛ ko a ye kunkolo wele ka bila a kɔnɔ ka sika dɔ tɛ. O tigi bɛ taa Bakariba i fa ni ba ni mamuso kama Bakariba t'a bila. Tiko tiko tiko. Safunɛ tɛ i ka dugu la. Aw bɛ sinapu yan. E tɛ n'a sinapu. Ee a dɔw bɛ to k'a sɔrɔ sinapu yɛrɛ u t'a dɔn yɛrɛ. Hali bi a ye tigɛrɛ k'aw yɛrɛ kun. Cɛ ne ka ko dɔ de tun bɛ yen nɔ quoi. A filɛ ka na mamuso sɔrɔ ko ma ko nana sinapu kɛ. A mamuso yɛrɛ t'a dɔn sinapu ye min ye depuis Ala y'a da aw de ka sinapu ye. Cɛ a mamuso nana ten u b'a la ka sinapu u b'a la ka sinapu. Aw b'o n'a bɛ sinapu kɛ. Fɛn ni fila bɛ na a wuli ka jɔ mɔgɔ kulo kɔrɔ musomaninw b'a dɔn a b'a dɔn yɔrɔ. Merci. O de filɛ ka na wuli ka jɔ ne ka ko a mamuso kulo kɔrɔ quoi. Cɛ a t'a dɔn sinapu ye min ye. A bɛ ka kɛ tan ka kɛ tan. Ɛɛ Asa a y'i ka sinapu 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 nin fɛn min b'a faamu. Ɛ fɛn fila o tigi wolo kɔrɔ ko bila o ta wuli ka lɔ. A tigɛ b'a fɔ tiko tiko tiko. Safunɛ tɛ i ka dugu la. Tiko tiko tiko. Safunɛ tɛ i ka dugu la. Cɛ cɛ ko ne wuli a yɔrɔ. A jɔ de bɛ yan o ka jigin ale kilasi premier. E ni Ala cɛ. A sɔrɔ dɔw bɛ bɔ k'a sɔrɔ olu de ye kilasi kilasi bokulu ye walayi. A mais a ye bokulu de ye ou bien? Cɛ an ka kilasi kɔnɔ don dɔ quoi. An ka monsieur ko ko ni mɔgɔ mɔgɔ sera ka dimɔgɔ minɛ k'a bɛ k'i d'i ma. Cɛ ko cɛ ko n'u bɛ ka kɛ tan kɛ tan kɛ tan kɛ tan kɛ tan kɛ tan. Cɛ petit dɔw bɛ yen nɔ ale tɛna k'i bolo don pasa kɔrɔ a tɛna kɛ tan tɔ. Cɛ dimɔgɔ sigi petit bolo sanfɛ. Cɛ monsieur dabali ban. Mais ko e petit cɛ k'i dimɔgɔ minɛ cɛ petit na k'i kana ye sa. K'i dimɔgɔ minɛ a ko monsieur bɛ don boli kɔnɔ ka na je vous remercie. S'il vous plaît, a été également.